الرجيم أي تغنيني على فك أبو شيطان إبليس دعالي تورما بسم الله الرحمن الرحيم أي سنديني الله تعالى تقبل كما على ميجي هنا لوكوليتي أن الله رهنا كرنجرلي نعم تابع سورة الأعراف سورة الأعراف نفتقدو نعم تغفلنا نعم قال الملأ الذين استكبروا من قومه جماعة كلو يا فو من غير يربونا ويكم نشوا يبوكا مقولا لا قالنا نخرجنك أمنا إبوا يا شعيب يا شعيب والذين آمنوا معك ani mɔgɔ minnu limaniyara ka fara ye Shuaibu ka an bɛna aw bɔ من قريتنا an ka nin dugu in kɔnɔ أو walima yɛrɛ لتعودن nkalena fɔ n'a seginna dɛ في ملتنا an ka boli ko kɔrɔ ninnu na قال Shuaibu ko أولو كنا كارهين hali n'a sɔrɔla o man diya an ye الله أكبر a b'an diyagoya dɔw la o tumana u y'o de fɔ قال الملأ الذين استكبروا من قومه ka jama minnu yɛrɛ ɲɛna olu ta ye dugukolo ye u ta ye dugu ye olu de ye waritigiw ye olu de ye setigiw ye olu ko Shuaibu ma lanukhrijannaka ya Shuaibu Shuaibu an bɛn'i labɔ wallazina amanu ma'aka min qaryatina mɔgɔ minnu fana limaniyara ka fara i kan aw b'an ka dugu bila a bɛ dugu bila dɛ aw n'a ma dugu kɔni bila lata'udunna an galena aw na segin fi milatina an ka bolisɔn in na a bɛ don o la dɛ ala Shuaibu ko awalaw kunna karihina hali n'a sɔrɔla a ti bɛn an ma o kɛra diyagoya ye sa dɛrɛ bon a bɛ ten de mɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ ten de yɔrɔ ko kɛlɛ o kɛlɛ bɛ a bɛɛ ye yɔrɔ ko de n b'i bɔ an ka dugu la i bɛ fɛ ka bɔ an ka dugukolo kan o dama dama de bɛ yen o tumana o kelen de don u k'u b'an yɛrɛ bɔ an ka dugukolo kan walima i k'an da fɔ walima i k'i da di walima ayiwa ala de ye faama ye naam a kɛra naam tiɲɛ yɛrɛ don anw ye nkalon jugu tigɛ an ye tigɛli kɛ ka da ala la nkalon la n'anw segira kɔni aw ka nin diinɛ na ala kelen kɔ k'anw kisi ka bɔ kafiriya ma a ti bɛn anw kɔni ye bilen an ka segin filila kun fɔ n'a ye ala ja k'anw danga sa n'a ma ala ja k'an danga kɔni an ti nin bila ka dɔwɛrɛ minɛ bilen ala wasara fɛn bɛɛ dɔɔnin na ni ala ye kɔni kan anw y'an sɛmɛ y'an maɲi kiiri tigɛ anw cɛ i ka kiiri tigɛ n'an ka mɔgɔw cɛ ni tiɲɛ ye ala fatihina e de ye kiiri tigɛla bɛɛ la sɔn xayirama ye i y'a yɔrɔ faamu sa mana anw kɔni mana don nin diinɛ na an ye nkalon da ala la sa dɛrɛ n'anw segira aw ka bolisɔnw ma bilen k'a sɔrɔ ala ye anw kisi ka bɔ a ma kama bon ni aya in na kuran tafsiriw ka kuma ka ca la mais ala sɔn caman ko Shuaibu ma boli bato mais u kun ye qisatul anbiya ye min n'u kun bɛ to k'a bɔ u y'a fɔ ko Shuaibu kun bi boli bato comme tɔw b'a kɛ cogo min na wa kunta marjuwan fina marjuwan ayiwa ko e kun y'an ka maaba dɔ ye ka kɔrɔ e kana nin kuma in fɔ bi bon o kumana cogo si la mɔgɔw ma minnu ye kiraw saniya ka bɔ k'u ma fila fara ala ka fiyewu olu ma sɔn bon minnu ko non kira dɔw ka daminɛ nin kɛra ala tilala ka na hidaya d'u ma olu b'u ka dalilu ta nin aya in de kan ko Shuaibu ko cogo di ko an kɔni ye nkalon da ala la in udna n'an segira ila millatikum ba'da iz minha
ala kelen kɔ k'an kisi ka bɔ a la kumana u b'u ka dalilu kɛ nin de ye ko kira tanganen do ka bɔ min ma o ye mɔgɔ tɔɲɔ de ye kabini denmisɛnnin fo ka taa kɔrɔbaya i ti jogojugu si sɔrɔ a la a bɛ se ka nangari ni min ye k'a fɔ jɛnɛyakɛla don son don nkalontigɛla don namaratɔ don o ti kira wasifu la fiyewu a ka denmisɛnniya ni kɔrɔbaya kɔnɔ mɛ n wolola k'a sɔrɔ n somɔgɔw bi tan n dun ma ci fɔlɔ kumana yanni cili cɛ mɔgɔya de bɛ yen mɛ ala bi jogo dilan k'a sabati maa tɛ se ka foyi fɔ a tigi ma ko i kun bɛ nin kɛ mɛ fɔ n'a kɛra u ka laada ye n'u ko Shuaibu ma e kun ye marujugu ye anw na k'a fɔ e de bɛna bila dugu yɛrɛ boliko bɛɛ ɲɛfɛ an kun bɛ e jigin n'o de ye i ka ko cogoya kama nka i ye nin bala an na dɛ kumana mɛ an bɛɛ bi fara minnu ko kira t'i boli sɔn an bɛɛ bi fara olu kan ko ayi mɛ n ko a n'a ka mɔgɔ minnu tuubira de don fɔlɔ tun ye mufradu ye o y'ale kelen ka kuma ye bon donc a bɛ se ka kɛ kuma min na a ye fɛn fɔ n'a ka mɔgɔ don an tɛ se ka segin ni tulo ye kuma si n'ale de ma o la nukhrijannaka ya Shuaib al-mukhatabu huwa Shuaib kumana mɔgɔ wɛrɛ se ka jaabi kɛ bilen illa Shuaib naam o kumana an bɛ fara mɔgɔw kan minnu ko kira tɛ yen min ye boli sɔn mɛ a kitabu bi ne yɛrɛ de bolo qisatul anbiya k'a fɔ Shuaibu tun b'u dɛmɛ ka boli sɔn mɛ sisan u y'a yɛlɛmɛ kɔ u ye kisa kura minnu bɔ sisan u ye a bɔ a la u y'a yɔrɔ nasugu k'a bɔ a la pewu voilà bon c'est-à-dire kuma t'o kan quoi kuma bi dɔrɔn a bɛna se a ma don dɔ la k'a ye dɔw ko tan a ka lajɛliw kɔnɔna na a bɛna faamu o ye an dɛmɛna nin kan quoi kuma fɔ kun ye nin naam a ti daga anw ye fiyewu an ka segin a la bolisɔn kɔni na bilen fɔ ni a ye ala kanu sa k'anw danga sa dɛ wa an ma wasara fɛn bɛɛ dɔn ye ala bi fɛn bɛɛ dɔn min kɛra ani min bɛna kɛ naam an kɔni y'an sɛmɛ ala la ni a b'an gɛn an n'an gɛn nka anw tɛ segin nin diinɛ na bilen o y'an ma ɲi kiiri tigɛ anw ni an ka mɔgɔw cɛ bil haqqi ni tiɲɛ ye wa anta khairul fatihina e de ye kiiri tigɛla bɛɛ la sɔn hɛrɛma ye o kumana dayɛlɛli yan o de ye ka kiiri tigɛ ne ko ala ko ta aw k'o tɛ o kumana ala kiiri tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ i ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ d'a ma i ka nkalonitigi ka nkalon d'a ma o kumana ni tiɲɛtigi ka tiɲɛ dir'a ma o ye fatuhu ye tiɲɛtigi bolo naam وقال الملأ الذين كفروا jamakulu min kafiriyara olu ko من قومه a ka jama in na لئن اتبعتم شعيبا n'aw kɔni tugura Shuaibu nɔfɛ إنكم aw kɔni إذا nin yɔrɔ in na ngalena khasiruna a bɔnɛna a ka mɔgɔw ko ten قال الملأ الذين كفروا a ka mɔgɔ minnu kafiriyara olu y'u kanto u ka mɔgɔ minnu b'a la لئن اتبعتم شعيبا n'aw kɔni tugura Shuaibu kɔ إنكم إذا لخاسرون aw bɔnɛna dɛ parce que Shuaibu bɛna gɛn dɛ n'a ma fa kɔni a bɛna gɛn kumana n'a ma fara la a bɛɛ bɛ gɛn a bɛɛ bɛna dugu in bila Shuaibu nɔfɛ kumana bɛɛ b'i ka mɔgɔ wele heyi tɔnsigi banna bi min fɔra Shuaibu n'a ka mɔgɔw a bɛna gɛn dɛ kumana bɛɛ b'i ka mɔgɔ wele bɔ a la naam فأخذتهم الرجفة a ko yɔrɔ bɛɛ cunga y'u sɔrɔ rajifatu n'o ye pɛrɛnkan ni yɛrɛyɛrɛli ye فأصبحوا asubahu Shuaibu ka mɔgɔ kafiriw labanna في دارهم u ka siyɔrɔw la jasimina u b'u kunberew kan u ka duw kɔnɔ walima dugu kɔnɔ kumana fi diyerihim u ka dugu kɔnɔ n'o y'i ja fi diyerihim u sisow kɔnɔ n'o y'i ja kumana o bɛɛ dugu jɛra ka sɔrɔ Jibirila pɛrɛnna ka dugukolo yɛrɛyɛrɛ n'u ye i bɛ taa mɔgɔw biribirilen sɔrɔ ten ni t'u la u salen don ala k'an kisi halaki ma naam الذين mɔgɔ minnu sa كذبوا شعيبا n'u ye Shuaibu nkalontigiya أن لم يغنوا فيها
a kɛra i n'a fɔ u ma tile kelen kɛ diɲɛ na walima u ka sow kɔnɔ mɔgɔ minnu n'u ye Shuaibu sɔsɔ olu tigitigi sirina olu de kɛra mɔgɔ bɔnɛnenw ye i y'a ye mana ko allazina kazzabu Shuaiban mɔgɔ minnu ye Shuaibu sɔsɔ k'a nkalontigiya k'a ka kuma kɛ tiɲɛ ye k'an lam yaghnaw o don wa fiha a kɛra i n'a fɔ u ma tile kelen sigi kɛ u ka sow kɔnɔ u halakira a kɛra i n'a fɔ u ma tile kelen sigi u ka sow kɔnɔ allazina kazzabu Shuaiban minnu ye Shuaibu sɔsɔ kanu humul khasirina olu de kɛra maa bɔnɛnenw ye ala kana an bɔnɛ naam fatawalla e k'i kɔdi sa ka bɔ kafiri ninnu ma fatawalla a y'a kɔdi ka b'u ma Shuaibu ko n ka jama bima ka kan ne ye ala ka ci se an ma dɛ n ye n kɔnɔnajɛyaw ye fa kaifa cogo jumɛn do sa asa ni ne bi hujini jamakulu kan kafirina minnu kafiriyara y'a ye o kumana fatawalla anhum a y'a kɔ don ka b'u ma a ma diya ye a ma diya ye a ko ya qawmi n ka jama lakad ablagtukum risalati rabbi a n ye n ma ka ci se a ma dɛ wa nasatu lakum n ye kɔnɔ safɛ ci fɔli t'a ɲɛ o nusuw de bɛ yen ni ne ko sisan ala bɛ yen ala kelen de bɛ yen bɔn k'a sɔrɔ ala mugan b'aw bolo a ti ɲɛ o cogo la dɛ f'i ka na ni dalilu ni dalilu de ye dalilu ni dalilu fo hakili ka don yɔrɔ sɔrɔ a la mana hakili bɛ dalilu min ye n'a bɛ kɛ wulibali ye ni hakili tilala k'o dalilu sɔsɔ o kumana hakili de bɛ jalaki mana o de ye toujours n ye n ma ka ci se wa nasatu la ko n ye walawalali k'aw ye dɛ n ye n kɔnɔna bɛɛ jɛya aw ye a ka se k'a dɔn ala ye kelen ye ala y'aw bali min na a yɛrɛ bɛɛ y'a dɔn a man ɲi ala t'a fɔ an ka foyi to yen ko maa bɛ maa ɲininka mun na mana i yɛrɛ b'a ye dɔrɔn n'a fɔra i ka min to yen e de ka hɛrɛ b'a la diɲɛ na yan hali n'i t'i lahara dɔn sariya ko an ka fɛn o fɛn to yen an ka hɛrɛ b'a bɛɛ la yan diɲɛ na yan mana wa nasatu lakum ne kɔni ye n kɔnɔna jɛya aw ye fa kaifa asa ala qawmil kafirin ne bɛ mɔnɛ kafiriw halakili la cogo di a mɔnɛ na o nin ye dɛsɛ kuma de ye ne bɛ mɔnɛ aw fagali la cogo di a mɔnɛ na parce que a kun tɛ fɛ u ka sa o a bɛ fɛ u ka tuubi de o kumana mais n'u yɛrɛ y'u yɛrɛ kɛ tan f'u halakira o kumana ne tɛ mɔnɛ aw nɔfɛ ka sɔrɔ a bien jazakumullah khair naam ne ala ma cili kɛ dugu si la kira si la f'u y'o nkalontigiya o kɔfɛ an bɛna o dugulamaw minɛ ni fantanya jugu ye ani bana jugu laala n'u y'o ye u bɛna segin u kɔfɛ segi ne ala bɛ sɔrɔ ka ɲangata in yɛlɛmɛ k'a kɛ hɛrɛ ye f'u b'a fɔ ko nin b'a bɔ sa kafiri bɛna fɔ tɔɔrɔ ye an faw sɔrɔ ka kɔrɔ hɛrɛ fana nana a nɔ na an bɛ sɔrɔ k'u minɛ sa cunga ɲangata la k'a sɔrɔ olu la yashuruna u tɛ foyi kalama wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin ne ma kira ci dugu si la o tuma na o bɛ dafa ni min ye fa kɛ zabu n ye kira ci dugu o dugu la dugulamɔgɔw ye kira nkalontigiya o kɛlen don illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i n b'a dugulamaw minɛ fɔlɔ ni fantanya jugu ye n bɛ fantanya kɛr'u kan wa dɔrra'i n bɛ bana jugu kɛr'u kan la'allahum yadarra'una la'alla u bɛn'u yɛrɛ dɔgɔya k'u k'a suli ni ala ye k'a fɔ fantanya y'an sɔrɔ sa an man kɛnɛ tɔ si t'an na bilen o tuma na an tɛ segin ala in ma sa
ko laala ale bi tɔɔrɔ daminɛ n'o ye k'aw lajɛ de ko laala ni i pinina i bi segin kɔ summa o kɔfɛ badalina makana sayyi'ati hasanata ko o gɛlɛya min n'o ye fantanya jugu ye santina ani bana jugu n y'o min bila u kan ko tari u n'u suli n'u y'u suli ka segin ni ala ma n bɛna o tɔɔrɔ in yɛlɛmɛ k'a kɛ hɛrɛ ye hata afaw f'a o hɛrɛ ka labɔli kɛ bɛɛ k'a fɔ sa alhamdulilayi mana fɔ bɛɛ ka wasa sa mana ni ala ye hɛrɛ cari dugu kɔnɔ ni dugulama bɛɛ nisɔndiyara tuma min na wa qalu kafiriw bɛ n'i kanto ala ka nɛɛma fitiri waleyabaw kadi masa aba ana dɔrra wa sara ko nin b'anw segin ala ma an bangebaaw ma gɛlɛya ya ɲɔbilen kɔngɔ ma tɛmɛ yan aw ma nin ko in mɛn wa nin ma fɔ nin yɔrɔ in na o bɛɛ ma tɛmɛ k'an to yan a ma tila hɛrɛ ma tila ka sɔrɔ wa o ye ala ko ye wa ɛseke nin kira in nɔ don o tuma na u b'o kumaw fɔ sa u b'a sɔrɔ a faw u wasara quoi hɛrɛ y'u labɔ fɔ ka u kama kɔrɔta o tuma na nin de bɛ sɔrɔ ka na f'u ye sa o tuma na u yɛrɛ de bɛ sɔrɔ ka na nin fɔ ko gɛlɛya tɛ bi ko ye kabini ala k'an da ko gɛlɛya ni nɔgɔya don n'o kɔni kɛra sa fa akhaznahum baghta ni ala bɛ sɔrɔ ka na ɲangata cunga k'u kan wa hum la yashuruna u t'a wa a na waati dɔn n b'u bɛɛ halaki ala bi ten de gɛlɛya mana na an bɛ tadarruw de mais o kuma tɛ mɔgɔw tasijiku kuma ye ka kɛ ala kotali kan sanjiko gɛlɛyaw bɛ kɛ a fɔ an ka ala deli jamana gɛlɛyara fɛn bɛɛ gɛlɛyara kɛmɛ tun bɛ maa o maa ka nasɔngɔ bɔ fɔlɔ 100 t'a bɔ bilen mana gɛlɛya bɛ ka na dɔrɔn mais min bɛ yen sisan ala ko ale bɛ nin kɛ de ko ni nin y'an sɔrɔ tuma min na an bɛ sɔrɔ ka segin ale ala ma mais anw ma segin kɔdɔ an kɔni ye min dɔ dɔrɔn ka wajuli kɛ dɔrɔn ko ala ye yafa masa ye a ye jurumu kɛ dɔrɔn ala de ye yafa masa ye ala bɛ yafa ka jɔn ma a kana ala ka yafa datugu mɔgɔw ye a kana tuubi bonda datugu ala de ye yafa masa ye mana a bɛ tan de u b'u to nin na ala bɛna min kɛ a yɛrɛ de b'o dɔn y'o tɛ an kɔni sera an ka halaki dan kɔni an bɛ yen sisan hali bi ala k'an kisi ala k'an tanga na ولو أن أهل القرى آمنوا ala ko walaw anna ahlal qura hal n'a sɔrɔla dugulamɔw آمنوا o kɔrɔ ye minnu ye kiraw ngalontigiya amanu n'u kun dara ala la واتقوا ni ka siran walejugu kɛ ɲɛ لا ngalena فتحنا ni ala kun bɛ dayɛlɛli kɛ عليهم dugulama ninnu kan بركات n ka barika caman na من السماء ka bɔ kabakolo la n'o ye sanji ye والأرض ani dugumakolo la n'o ye nafolo ni denw ye ولكن nka sa كذبوا u ye kiraw ngalontigiya فأخذناهم ne ala y'u minɛ de بما كانوا ni fɛn ye u kun bɛ min kɛ yakisibuna u kun bɛ min kɛ i y'a yɔrɔ ye sa walaw anna ahlal qura n'a sɔrɔla dugu in mɔgɔw minnu ye kiraw sɔsɔ n'o y'a sɔrɔla amanu k'u kun sɔnna ka da kiraw la ka da ala la wattaqaw ni ka siran walejugu kɛ ɲɛ lafatahana alayhim barakatin minas samai an kuna barika caman jigin u ye ka bɔ kabakolo la n'o ye sanji n'a ɲɔgɔnnaw ye wala ardi ani dugumakolo mana ko ka bɔ kabakolo la tafsiri bɛ ɲɔgɔn sama yɔrɔ min na minas samai o ye sanji ye wala ardi o kumana dɔw ko ko o ye ɲɔw ni malow fɛn minnu bɛ falen mana dɔw la ko n'a fɔra ka b'a mina sama min bɛ bɔ sanfɛ kɛnɛ kan n'o dɔnnen don o ye ji de ni ji nana dɔrɔn ji ka hɛrɛ ye falenfɛnw de ye o kumana dugukolo bɛ fɔli min kɛ o tɛ se ka falenfɛnw fɔ bilen ni ji nana ka ban ji tɛna foyi la ka falenfɛnw falen o kumana ko ardu hunna k'o ye zuriyaw de ye ani nafolo nin bɛɛ ye kelen ye o nin bɛɛ ye kelen ye parce que n'i ye ɲɔ sɛnɛ ni ɲɔ ɲɛna n'i ye dɔ feere o tɛ wari dɔ sɔrɔ le ya o tuma na mais a bɛɛ a tafsiri bɛɛ ye kelen ye fɔcogo dɔrɔn de don mina sama ye sanji wala ardi i denw nafolo walakin kɛzabu u ye kiraw ngalontigiya
fa akhaznahum an y'u minɛ bima kanu yaksibuna mana u bi jurumu min kɛ an y'u minɛ n'o de ye u ka kɛtaw mana mɔgɔ bi minɛ ni kɛta de ye lahara kɛta de bi i bi minɛ ni kɛta ye dɛ i jigi da ala ka hinɛ kan o bɛɛ jigi bɛ ala ka hinɛ kan nka ala ko i ka min kɛ n'i m'o kɛ i ti ala ye jango ka hinɛ naam أفأمن أهل القرى a fɔ dugulamɔgɔ ninnu u dara la wa أن يأتيهم بأسنا minnu ye kiraw galontigiya an yatiyahum ba'asuna ko ne ala ka ɲangata bi se ka n'u ma wa بياتا u sunɔgɔbaatɔ to وهم bayatan sufɛla la وهم ka sɔrɔ olu yemuna u bi sunɔgɔ أوامن أهل القرى walima dugulamɔgɔ ninnu dalen b'a la de أن يأتيهم بأسنا ko ne ala ka ɲangata tɛ se ka na u ma wa ضحى walaha waati وهم ka sɔrɔ olu yɛrɛ yala abuna u b'u tulonkɛ أفأمنوا مكر الله a f'u dara ala ka labɛn na فلا يأمن مكر الله maa si ti da ala ka labɛn na إلى القوم الخاسرون fo n'a kɛra maa ni bɔnɛnenw ye i y'a ye cogo di a fa أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا a fɔ dugulamɔgɔ minnu ye kiraw galontigiya n'u ban bɛ ɲumankɛ ma نعم a f'u dalen b'a la wa ne ala ka balawu tɛ se ka jigin u kan bayatan sufɛ wa hum naimuna ka sɔrɔ u bi sunɔgɔ i mana mɛn garidi ka wuli k'a jɔ a bi min natɔ ye tɛ mana ne ala ka balawu bɛ se ka jigin k'aw to sunɔgɔ la أوامن أهل القرى tari dugulamɔgɔ minnu ye kiraw galontigiya olu dalen b'a la de an yatiyahum basuna ko ne ala ka balawu tɛ se ka jigin u kan duhan tile fɛ wa hum yala abuna ka sɔrɔ u bɛ ka k'u tulonkɛ a ye misiw bɔ a ye taa ni misiw ye kɔda la a ye nin fɛn daga bila yan u b'o girinkajɔ n'o tigɛ ka jan na tuma min na ko ne ala ka balawu bɛ se ka jigin u kan o kuma afa aminu o don wa afa aminu makarala a f'u dara ala bɔfan na sadiri makurulayi n'ala ko a b'i halaki ala ka halakili cogo ka ca dɛ a ko ala ka o labɛn jɔn halaki kama a fɔ dugulamɔgɔ ninnu dara ni ala la o la فلا يأمن مكر الله maa si ti da ni ala bɔfan na fɔ maa min bɔnɛ na ala kana an bɔnɛ na أولم يهد للذين يرثون الأرض awalam yahadi نعم yala walanwalali ni farafasiyali ma kɛ wa للذين mɔgɔw ye wa يرثون الأرض minnu bɛna dugukolo tiɲɛ ta من بعد أهلها a dugulamɔgɔw halakilen kɔrɔ kɔ أن لو نشاء u ka kan k'a dɔn n'a ye ne ala ja أصبناهم n b'u ɲangata بذنوبهم n'u ka jurumukɛlenw ye ونتبع ne ala bi datuguli kɛ على قلوبهم u dusukun kan فهم olu tigitigi لا يسمعون ma'una u tulo ti kanda mɛn i y'a ye ألم يهد للذين alam yahdi a fɔ a ma walanwala sa lilezina yarisuna al-arda min ba'di ahliha نعم mɔgɔ minnu nana ma halakilenw kɔfɛ aw nana kɔfɛ a yɛrɛ ɲɛ bɛ a mɔkɛ kɔrɔ halaki nɔ na a ɲɛ bɛ ala ka balawu nɔ na a ko a fɔ a ma walanwalaw tigiw ye sa olu ka sira ala ɲɛ ka ala bato o ka sa أن لو نشاء ko ala ko n'a ye ne ala ja أصبناهم بذنوبهم an b'u ɲangata n'u jurumu ye نتبع على قلوبهم an bɛ tila k'u dusukun datugu وهم لا يسمعون u tɛ mɛnni kɛ ɲuman mɛnni na bilen abada mana jurumu bi ten de pili bi tɔɲɔni kɛ pilirina bi da i dusukun na a bi zo bi da la ayiwa bal arana ala qulubihim dusukun bi datugu ni zo de n'o ye faamu dusukun ni hinɛ dusukun ni kanda dusukun n'o datugura ka ban mɔgɔ ka kuma ti foyi ɲɛ bilen o y'i ta cɛnni ye ala kana an ta cɛn non تلك القرى tilikali kura a ko nin dugu minnu fɔri yeli نقص عليك mamadu an bɛ nin lakali i ye o من أنبائها min anba'iha kamina a dugulamɔgɔw kibaru la ولقد جاءتهم رسلهم cidenw nanu ma بالبينات ni dalilu wulibalu ye فما كانوا dugulamɔgɔ ninnu ma kɛ ليؤمنوا u bi limaniya بما كذبوا u ye min nkalontigiya min kabilo ye kabini fɔlɔ كذلك a bɛ nin cogo kelen na يتبع الله
ala bɛ datuguli kɛ على قلوب الكافرين kafirina kafiriw dusukun na a ko cogo di تلك القرآن قص a ko tilikali kura dugu minnu ni an bɔra k'olu lakali ɲɛna n'o ye nuhu ka mɔgɔw ye ani hudu ka mɔgɔw ani sɔlihu ni lutu ni shuaibu tilikali kura a ko i k'a dɔn nin dugu ninnu na kusu aleka an b'o o baro bɔ i ɲɛna min tɛmɛna waya min an ba'iha a dugulamɔw kunnafoniw an b'olu di e muhamadu ma wala kadi ja'atuhum rusuluhum an ma bi u kan dɛ muhamadu n ka kira nana u bɛɛ ma bil bayyinati ni dalu ye dalu min bangennen don n'u ko mujiza a b'o k'u ɲɛna n'u ko kabako min a b'o kabako k'u ɲɛna tariw na da a la nkalontigɛla tɛ fama kɛnu nka nin dalu in bɛɛ bangennen kɔ a ma kɛ fiyewu dugulamɔgɔ ninnu ka sɔn ka limaniya bima kɛzabu min qabl u ye min nkalontigiya ka kɔrɔ u mɔkɛ kɔrɔ ye min nkalontigiya u ma bɔ o sira kan dɛ dalu bɛɛ yelen kɔ u tilala ka kiraw nkalontigiya alakili wajadna awala ala ummatin mutaba an y'an faw sɔrɔ nin kan an tɛ se k'an kɔ bilen o baaraw bɛɛ senna a ko a bɛ nin cogo in na ala bɛ kafiriw dusukun datugu tan de tiɲɛ ye t'u segi kɔfɛ dalilu ko tɛ olu kɔni tɛ yen an ko an t'a la wa an t'a la na وما وجدنا ni ala ma sɔrɔli kɛ لأكثرهم mɔgɔ ninnu caman na من أحد layidu la وإن وجدنا أكثرهم an y'u caman sɔrɔ لا ne ala kalenna fasigina cɛnikɛlaw do mana وجدنا لأكثرهم من أحد wama wajadna li aksarihim min ahadin amma a caman bɛ yen an m'o sɔrɔ fiyewu k'o ye layidutigi ye k'o bɛ layidu dafa layidu minnu bɛ ta kiraw ye نعم kira o kira tɛmɛna komi an ka kira sɔrɔ silama a nana ni baya ye cogo min na نعم kira o kira tɛmɛna u bɛɛ nana ni layidu ye o cogo la وسبب nabilayi musa an hakili la aliwahu bɛɛ bi o dɔn ayiwa les 10 commandements bɛɛ b'o dɔn نعم o kɔfɛ warafa n'a fawqahum tura ayiwa layidu minnu taara ye bɛɛ b'o dɔn o kumana alakira sɔrɔla salam a yɛrɛ ye layidu min ta silamɛw kan ni ala ka yamaru ye ni o de kɛlɛlen bɛɛ bi bɛɛ b'a dɔn وسبب tarima faamu de mais kɛlɛ b'a kan mais kuran tafsiriw ye min fɔ layidu in na kuran tafsiri caman bɛ yen olu y'a yira ala ko mɔgɔ in caman bɛ yen n y'a sɔrɔ layidu tigiw tɛ أيوة n y'a sɔrɔ u ti layidu dafa layidu mun layidu نعم أيوة bɔn tafsiriw ko layidu min ko don ko baya de ko don أيوة ko nka ko nin baya in kɛra de kabini an fa adama solo la ما شاء الله ko ala ko mɔgɔw ma ko alastu birabbikum ne de t'aw ka ala ye k'u ko na ko e y'an ka ala ye dɛrɛ o tumana baya min kɛra ala ye نعم an fa adama fɛ ko an bɛɛ sen b'o la o أيوة tumana ko an de ye layidu di ko ala ye kelen ye n'an nana an b'a bato kuma ɲɛna نعم bɔn n tɛ baasi ye mɔgɔ caman bɛ nin kan mɛ nin ye kabako da ye وسبب parce que kalanko t'o la a ka sɔrɔ hakili b'i la fa t'i la dɔrɔn a bɛ fɔ mun ma layidu أيوة i kumana mɔgɔ min fɛ a b'a yɛrɛ kalama a ko i ma na nin kɛ a b'a yɛrɛ kalama وسبب a bɛ fɔ o de ma layidu a tabaga a n'a bɛ ta min ye layidu sariti ye tabaga a n'a bɛ ta min b'a ta ani b'a ta min ye layidu bɛ na o fila de la وسبب n'a sɔrɔla anw bɛ an fa adama kɔkolo la n'anw ko ala ye ala ye ko an bɛ ala bato an t'a kalama أيوة i tɛ fɛn min kalama o bɛ se ka kɛ layidu ye i la وكاجله ka layidu ta ko e ko ten i yɛrɛ t'a kalama fiyewu aha
ali sariya la dulɔmina ka layidu a ti bol'a kan tant que a minɛ don aha o de la Sedatu Khadija ɲinini na u nana Sedatu Khadija fa nɔfɛ k'a sɔrɔ a bi cɛw cɛ la u kelen bi ka waati tɛmɛ u yɛrɛ kan u nana fɔ a ye o lahalaya kan ko Khadija Muhamadu somɔgɔw b'a ɲini k'a di u den ma a fɔlen ko baasi t'a la tuma min na a seginna a yɛrɛ ma a ko ka Khadija di fanda Kuresiw ka fandanden ma ka mɔgɔw kana to nin ka mɛn i da dɛ e de y'a fɔ nin yɔrɔ in na ko ɔhɔ o kɛra min kɛ a seginna a kɔ a y'i da bɔ a ko yɛrɛ la parce que ale ye yamaru di ka sɔrɔ a falen don ayiwa a lafiyalen ko k'a ti sɔn mɛ u y'a ka layidu fɔ a ye a seginna parce que dulɔmina ka layidu o tɛ layidu ye quoi kumana layidu bi ta hakilitigi de fɛ min bi ko faamu kumana k'a fɔ de ko layidu min taara an fa Adama ye k'an to a kɔkolo la tiɲɛ yɛrɛ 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 la hakili tɛ se k'o faamu aha i nalen de wala o kumana o kɔrɔ ye ayiwa albulugh fo i ka kɛ hakilitigi ye a ka sɔrɔ i balikuyalen don o kumana an kun ma balikuya hakili kun d'an na o kumana layidu in o mana kɛ layidu min ye an fa Adama ni Ala de y'o ta kuma faamuna o kumana o de ko yomul misaq li annahum aqarru al misaqa ko ye layidu ta Ala ye ko summa naqadul ahada haysu kafaru o kumana u ye layidu bɔrɔtɔ i nalen diɲɛna ni tilala ka kɛ kafiri ye o kumana i ye layidu min ta Ala ye k'i to an fa Adama solo la u y'o layidu bɔrɔtɔ dɔw ko la k'o ko tɛ k'o layidu tɛ ko min don ko ahadu in de ye qubulul ahadi allazi ahadu ala lisani rusli ko kiraw minnu cira layidu dira kira bɛɛ ma k'a ta i ka mɔgɔw kan k'o layidu minnu tara dɛ k'o layidu in de ko o kɔrɔ tɛ olu ta tɛ kafiri dama ye hali silamɛ minnu ma se k'a dafa ay qubulul ahadi allazi ahadu ala lisani rusli i bɛ nin sɔrɔ tafsiri min na baharul ulum li samarkandi baharul ulum li samarkandi ale nana ni a ye tafsiri wɛrɛ ko al muradu bil ahad ma ahadtumullaha alayhi min al imani wa taqwa wal amali salih ya al muradu bil ahad ma ahadtumullaha alayhi من الإيمان والتقوى والعمل الصالح وهي الوسيط لسيد الطنطاوي وكو فويت أي ليدو مينتا علي لمن يلا كعلك كليني انت فلا فرع عليك والتقوى أنك عليك دومبويا والعمل الصالح أنك بارا يماك كو ليدو دي كله وبتفسير من الوسيط لسيد الطنطاوي دورة تفسير وركو المراد بالعهد وضع الأدلة على صحة التوحيد والنبوة دلو بغني كو ايه على كليني كو بارا جرا كنكا ani ika kiraka kiraya sabatili o bɛɛ bɛ segin baara ɲuman kɛ de ma ani ala kele bandiyali o tafsiri o ye lubabu تفسير اللباب يا تفسير وركو يقول أبو جعفر الأحد من وفاء بما وصيناهم به من توحيد الله واتباع رسله والعمل بطاعته واجتناب معاصيه الطبري نيه تفسير طبري أبو جعفر ديكو كل ليدو انت دوري ده an ladira mina
ko an ka ala kelebandiya ka ala kelebandiyanti fila fara ala kan wattiba'i rusuli ka tugu kiraw kɔ ni kira muhamadu ye bila baara ɲuman min na an b'a kɛ wal amalu bi ta'atihi ani ka baara kɛ ni ala ka labatoli ye wa ijtinabu ma'asihi ani ka an yɔrɔ janya ka bɔ ala kotariko la ko layidu min filɛ ko layidu si tɛ ni nin tɛ nin ye tɔbari ka kuma ye nin fana alusi ko ahadu ye ma ahadallahu ta'ala ilayhim minal imani wa taqwa kɔrɔ kuma in bɛɛ ye kelen de ye quoi alusi ko layidu in tɛ dɔwɛrɛ dɛ ala ye layidu min ta jɔn kan ko a ka da ale ala la ka tila ka jogo ɲumanya baara kɛ ka ala ka danw bonya ko layidu in ye nin de ye alors o tuma na kira o kira cira layidu dira bɛɛ de ma kan mais anw ta de ni layidu mana k'a sɔrɔ kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ mais u k'a ni layidu mana dɔ b'an karamɔgɔ dɔ la o ko baya bɛ kɛ de n'a surutu dafara surutu de ye jumɛn ye jɛnɛya bɛ senna selilaw fɛ mɔgɔ faga bɛ senna nkalontigɛ bɛ senna janfa bɛ senna mana surutu jumɛn de bɛna tuguni ne hakili la foyi t'anw ta jɛ bilen anw ta yɛlɛnna sanfɛ yɛrɛ parce que lutiya farala anw ta kan ka tila ka cɛ ni muso fara anw ta kan o tuma na baya kuma bɛ ɲini ka tɛmɛ dɛ ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an to a kan ala k'an to a kan a ye nin jamana ka tiɲɛ yɛrɛ ye k'a kɛlɛ bɛɛ ɲɛna mɛ n ye nin fɔ ye siɲɛ caman manamanakan min bɛ yen i bolo minɛ i bolo jigin mɔgɔw fagar'o la yan ban kɛra mɔgɔw la yan i b'a dɔn ala ko tɛ o taabolo ko nin ka sɔrɔ sira dɔrɔn de don i bolo jigin i bolo minɛ a tɛ kitabu si kɔnɔ ko alakira ko sɔlɔ silamu a y'a bolo minɛ a tɛ kitabu si kɔnɔ ko alakira ko a y'a bolo jigin o manamanakan in o de kɛra ka fitinɛ wuli ka mɔgɔw faga ka sinjiw tigɛ ka furuw sa n'u tora la bamakɔ yan ayiwa i y'a ye cogo di a y'a lajɛ mɛ n'i nana a lajɛ bi a ye jɛnɛya dabila baya ko ten de a ye suɲɛni dabila baya ko ten n bɛ ala kelen de bato baya ko ten n ti mɔgɔ faga baya ko ten ni kira muhamadu ye ne bila baara ɲuman min na n b'a kɛ baya ko ten karamɔgɔ yɛrɛ min bɛ wuli ko a bɛ nin kɛlɛ kabini o yɔrɔ la ala ka danga y'i labɔ anfusuhum wajahadu biha wasaykanat anfusuhum u ba nana ka sɔrɔ u yɛrɛ ni dalen don a la amin alors n'a sɔrɔla kiraw ci kun ye diɲɛ dilali jumɛn bɛ tɛmɛ ala min ye diɲɛ da ala de bɛ diɲɛ dɔn mɛ nin wɔɔrɔ in ne m'a fɔ ala de y'a fɔ o kumana ala y'a fɔ ten wa kira y'a kɛ sahabaw y'a kɛ o kumana olu y'a kɛ ten wa an b'a Aisha y'a kɛ ko ka surutu dafa surutu jumɛn an b'a Aisha ta y'a kɛ kira muso bɛɛ y'a kɛ a kɛyɔrɔ b'an bolo fana yan muso dɔ nana a bɛ baya kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam Fatima bintu Utuba Utuba denmuso nana Fatima ko a bɛ baya kɛ alakira ye kira u sera n ti jɛnɛya kɛ ma min kɛ a y'a kun suli an b'a Aisha ta ko a ma a sabati a fɔ wallahi an bɛɛ donna na tan ni alakira muso ye ni maa sɔrɔla bi alakira muso ye min kɛ alakira denw ye min kɛ ko i b'o nafiyu kuranɛ nana ni min ye hasidiya kama wallahi ni diɲɛ mago bɛ nin na bi Mali mago b'a la ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan siga t'a la na o kumana a y'o de fɔ ala ko wa ma wajadna li aksarihim min ahadin ko u la sɔn caman bɛ yen ma layidu sɔrɔ u la layidu falaw tɛ wa in wajadna aksarahum la fasikina an y'a sɔrɔ a caman ye tiɲɛnikɛlaw de ye
a caman ye tiɲɛnikɛlaw de ala kana an kɛ tiɲɛnikɛla ye naam ثم nin bɛɛ kɔfɛ sa بعثنا ne ala nana cili kɛ من بعدهم nin jama in kɔfɛ n'o ye kawmu nuhi ni hudu ni sɔlihu ni lutu ni shuaibu ye موسى nana musa ci ninnu bɛɛ kɔfɛ بآياتنا ni ne ala ka dalilu ye إلى فرعون kana firawunɛ ma وملئه ani firawunɛ ka jama فظلموا u ye tɔɲɔli kɛ بها ni nalen ye kɔni فانظر muhamadu ye ka filɛli kɛ كيف كان عاقبة المفسدين tiɲɛnikɛlaw labanna cogo di dɛ an y'u halaki i y'a ye sa a ko cogo di ثم بعثنا من بعدهم موسى o tumana an ye mɔgɔ minnu jate ye sisan olu bɛɛ kɔfɛ nin kira ninnu bɛɛ kɔfɛ sa a ko n ye musa ci bi ayatina ni ne ala ka dalilu ye dalilu tɛ se o ayati komi a bɛɛ b'o dɔn cogo min na ayiwa a ka kabako 9 a nan'o kɛ ka yira ila firawuna kana firawunɛ ma wa malayihi ani firawunɛ ka jama fazalamu biha u kafiriyara n'a ye a ye kabako bɛɛ jir'u la min b'a yira ko ala ye kelen ye ko mɛ o bɛɛ ko u kafiriyara n'a ye fanzur muhamadu a lajɛ kaifa kana akibatul mufsidina tiɲɛnikɛlaw labanna cogo min na e k'o lajɛ bani o kɔrɔ ye di n y'u halaki naam وقال موسى musa ko firawunɛ ma يا فرعون e firawunɛ إني i k'a dɔn ne musa رسول ne ye ciden ye من رب العالمين lamina ka bɔ dafɛnw dabama yɔrɔ حقيق a wajibiyalen bɛ ne kan على أن لا أقول ko ne kana fɛn fɔ على الله ka da ala kɔni na إلا الحق fɔ n'a kɛra tiɲɛ ye dɛ قد tiɲɛ yɛrɛ don جئتكم ne nana firawunɛ na i ka mɔgɔw ma ببينة n nana ni dalilu walanwalalen ye من ربكم ka bɔ a man yɔrɔ فأرسل i ka cili kɛ معي ka fara ne kan ka taa sami بني إسرائيل bani israɛlakaw la i y'a ye o tumana nabilayi musa ko wa kala musa ya firawun firawuna ye k'a dɔn inni rasulun min rabbil alamina ne ye ciden ye ka bɔ dafɛnw dabama yɔrɔ n tɛ nkalontigɛla ye haqiqun aliya a wajibiyalen yɛrɛ de don ne kan an la aqula lallahi illa alhaqa ko ne kana foyi fɔ ala ma fɔ tiɲɛ n kana nkalon da ala la n bɛ min f'i ye ala y'a fɔ n ye tan de qad ji'tukum bi bayyinatin n dun nana ni dalilu ye dɛ min rabbikum ka bɔ a ma yɔrɔ fa arsil ma'iya bani israilakaw di yan n ka taa n'u ye u bɛ taa n'u ye min sami mana an ka bɔ firawunɛ fɛ yan Egypte n bɛ taa n'u ye sami parce que o y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka bani israilakaw tɔɔrɔ yuzabihuna wa yasahayuna nisaha ɔ y'a ye u b'u kantigɛ de k'u minɛ k'u kantigɛ bere b'u bolo bilalen bɛ baara jugu bɛɛ la polisiw b'u bugɔ gardiw b'u bugɔ o tumana ala ko musa de ma yan nangi ci firawunɛ ma i nahu tɔgɔ firawunɛ yadara a ye dan sago a ye bani israilakaw tɔɔrɔ o tumana ni tɔɔrɔli de ma bɛn ala ma ala ko n b'i ci mɛ k'a sɔrɔ firawunɛ ko ale ye ala ye ala ma foyi fɔ a ye mɛ tuma min na de a ye ala ka jɔnw degun ka ala ka jɔnw tɔɔrɔ a mɔgɔ ka mɔgɔ tɔɲɔ k'a ka se boli mɔgɔ kan o ka ko ala ye kojugu parce que ni bɛɛ kafiri ni wo silamɛ ni wo a bɛɛ ka kan ala y'a bɛɛ da a ka se la n'a ka se de kafiri mana n'a yɛrɛ ye ala de nana n'a ye o tumana ala b'i fɛ cogo min na ala b'a yɛrɛ fɛ ten mɛ mun bɛ e n'a cɛ sisan e sera k'i yɛrɛ gɛrɛ ala la k'i b'i tila ala ka tɔɔrɔ la ka ala ka hɛrɛ sɔrɔ o de b'e n'a cɛ mɛ ala niveau la a bɛ n'a fɔ cɛkɔrɔba n'a denw dɔrɔn exemple de don cɛkɔrɔba n'a denw mɛ cɛkɔrɔba a b'a den bɛɛ fɛ o mɛ ni den min y'a ka sira bila ni den min y'a sago kɛ a bɛ dugawu k'o ye mɛ ni min y'a ka sira bila tuma dɔw la a bɛ ala wele o ka kanda tari ma faamu de mɛ min kɔni sɔnna ka gɛrɛ a la k'a barika ɲini a bɛ dugawu k'o ye o tuma na mɛ a bɛɛ y'a denw ye n'i ka tɔɔrɔ sera fɛn o fɛn ma a bɛ wuli k'a jɔ bani adama ala ko ti dɛ a ye adamaden bonya o ye ala kumakan de walakad karamna bani adama a m'a fɔ n ye silamɛw bonya a m'a fɔ n ye muminu a ko n ye adamaden bonya
a kana ɲinɛ nin kɔ dɛ adamaden bɛɛ de bɛ ala bolo a ka kan e yɛrɛ de bɛ se k'i yɛrɛ gɛrɛ a la komi a b'o fɔ a ye ala kɛra ka hadisaw la farafin ni farajɛ ala mago tɛ farafinko la a mago tɛ farajɛko la illa bi taqwa inna akramakum ayiwa min bɛ siran ala ɲɛ o de ka surun ala la mɛ o kɔrɔ tɛ a tɛ ninnu fɛ fo an k'an janto nin de la mɔgɔ tɔɲɔ ye haramu de ye ni se b'i ka se boli adamadenw kan ko i bɛ s'u la ala t'a to i la dɛ wa ala ka teli o de sarali fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan tɔɲɔli n'ala ko a bɛ tɔɲɔni sara lahara ti kɔnɔ dɛ i b'a ye yan de ala k'an kisi na o tuma na sa musa ko a ma sa fa arsil ma'i bani israila kaw di an ka taa n'u ye naam firawuna ko n'a sɔrɔla ni n'an bɛ ni dalilu ye o dalilu in jira n na n'a sɔrɔla i ye tiɲɛtigiw dɔ ye mana firawuna ko a ma parce que o y'a sɔrɔ firawuna ye kibaru sɔrɔ ka ban o mana firawuna ko a ma in kunta jiita bi ayatin ni n'an bɛ ni dalilu ye min b'a jira ko i ye kira ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'o tɛ ka n'i jɔ ne ma ka n ka to dunya ka bonya yan ka kojugu kɛ ka boli e na k'a tɛ dɔwɛrɛ ye ko e ye kira ye ni dalilu wɛrɛ b'i bolo i b'o jira sa dɛ n'o tɛ tilacogo t'i la bilen o na fati biha na n'o ye in kunta mina sadiqin n'a sɔrɔla i ye tiɲɛtigi ye na musa y'a ka bere fili u tilela bere in na sɔgɔbanun a kɛra safin ye min ka bon a kɛra sa belebeleba ye a bɛ munumunu ko a munumununa ka munumunu ka sɔrɔ ka na da waga ko a bɛ firawunɛ ka etazi ni firawunɛ yɛrɛ bɛɛ kunu firawunɛ y'a dɔn tiɲɛna dalilu dɔ na y'a bolo na ko musa y'a bolo bɔ u tilela musa bolo la bayida'un bolo in jɛra na filalikɛlaw ye jamakulu ko firawunɛ ka mɔgɔw la i k'a dɔn nin kamalen an galen na magicien don a sɛbɛkɔrɔ kalan b'a la a ti dɔwɛrɛ ɲini dɛ a bɛ fɛ k'anw bɔ sa de a ka dugukolo kan a bɛ yamaru kɛ ni mun ye i y'a ye u ko i b'i muɲu dɔɔni i b'a lasegin fɔlɔ a n'a balimakɛ an bɛ i ka cili kɛ an ka dugu kɔnɔ hashirina u ka ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugulama bɛɛ ka na e ma ni magicien fɔrilenw ye minnu sɛbɛkɔrɔ kalannen bɛ i y'a ye cogo di wa naza yadahu musa y'a bolo bɔ o yɔrɔ bɛɛ wa naza yadahu fa izahiya bayidahu o y'a sɔrɔ musa bolo jɛlen don o tuma na u b'o de fɔ tabu dɔw ko musa tun ye farafin de ye n y'o fɔ a ye a ka kɔrɔ ko farafin yɛrɛ de tun don bon tiɲɛ na firawunɛ ka mɔgɔ ninnu caman ye farafinw de parce que firawunɛ yɛrɛ ye farafin de munna ni musa kɛra farafin ye kabako ko foyi t'o la nka surakaw ti sɔn nin ma o b'a fɔ ko fa izahiya bayidahu anw kɛ u y'an bɔ a bɛɛ la n'o tɛ musa tun ye farafin ye a y'a bolo bɔ min kɛ bolo jɛman yɛrɛ i b'a fɔ tubabu bolo mɔgɔw kabakoyara e yɛrɛ farafin dɔw bolo kɛra farajɛ bolo ye mɔgɔw kabakoyara mɛ u ti sɔn o ma k'a y'a bolo bɔ min kɛ k'u y'a sɔrɔ k'a bolo kɛra i n'a fɔ kuran yelen a bɛ yege quoi nɔrɔ bɛ bɔ a la ko tuma na ko bayidawu in kɔrɔ y'o de ye hali n'u y'o fɔ o tɛ bayidawu tɛ foyi ye farafin min ghairi su'i o b'a la dɛrɛ ko fiɲɛ foyi ma k'a la ko min ghairi su'i ko a y'a bolo bɔ bolo jɛra ko fiɲɛ foyi t'a la o kɔrɔ ye a tun ka fin de
ala k'a dɛmɛ bɛɛ daw yɛrɛ action ye saw daw de. o y'o ye sa a action ye sa Olu yɛrɛ ka kan na. olu ka cogo o cogo farafin de kun don musa kun ye farafin ye dɛ قال الملأ من قومه قال الملأ من قوم فرعون ka jama mɔgɔw ko inna haza la sahirun alimun nin ye magicien de wa forle do dɛ nin bi fɛn dɔn a na dɛ nka n tɛ baasi yuridu an yukhrijakum min ardikum ninnu bi fɛ k'a ka dugutigiya de minɛ koyi u fɛ k'a bɔ a ka dugu de la mana dugu dɔrɔn famaza ta'muruna a b'a fɔ an ka mun kɛ nin jɛ in na a bɛ se ka to tan qalu arshi o ko firawuna ma arshi i b'i muɲu k'u lasegin fɔlɔ wa akhahu a n'a balimakɛ wa arsil fil madaini hashirina i ka mɔgɔw bila an ka dugubaw bɛɛ kɔnɔ jama kana jɛrɛ yaatu ka bi kulli sahirin u kana n'an ka dugu jinɛmɔri bɛɛ ye an ka dugu jinɛmɔri bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ alimin minnu ye jinɛmɔri fɔrilenbaw ye u ni musa kana ci ɲɔgɔn na وجاء سحرة فرعون firawuna ka kɔrɔtitigiw nana قالوا u ye firawuna ɲininka إن لنا لأجرا yala sara b'an ye wa إن كنا نحن الغالبين n'an fanga sera cɛ in na الله أكبر قال firawuna ko نعم kosɛbɛ وإنكم aw kɔni لمن المقربين ngale n'an b'a kɛ n kɛrɛfɛ mɔgɔ yer'u ye i y'a dɔn bonya da y'o ye ni fa ko tari politiki ninnu ye ɲininkali kɛ ko n'an ni musa cira ɲɔgɔn na n'an sera a la sara b'an ye wa firawuna ko ɔhɔ n b'aw sara dɛrɛ a sara tɛ dɔwɛrɛ ye k'ala naamu innakum laminal muqarrabina n bɛna a kɛ n kɛrɛfɛ maa yɛrɛ ye قالوا u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa kɔrɔtitigi ninnu ko يا موسى y'a ye musa إما أن تلقي i ma e fɔlɔ k'a daminɛ وإما أن نكون نحن الملقين walima anw fɔlɔ de k'an ka fɛnw geru قال musa k'u ma ألقوا aw ka kirinni kɛ فلما ألقوا tuma min na n'u ye kirinni kɛ سحروا أعين الناس u ye mɔgɔw ɲɛ fili واسترهبوهم ni ka mɔgɔw ja wuli وجاءوا u nana بسحر ni dabaliw ye azimin o dabali dɔw ka bon الله أكبر sara fɔr'u ye o tuma na u ye musa ɲininka sa imma an tuliqiya e fɔlɔ k'i ka bere fili wa imma an nakuna nahnul mulkina walima anw de fɔlɔ k'a fili qala alqu musa ko aw fɔlɔ k'a fili falama alqaw tuma min u y'a fili saharu a'yuna nasi u ye mɔgɔw ɲɛ malasa ka mɔgɔw ɲɛ bɔ a cogo la naam wastarhabuhum u ye mɔgɔw siran kosɛbɛ ni sa dɔ y'i pan yan fɛ u bɛ t'i cu dɔwɛrɛ bi girin k'a k'a kɔrɔ ta jama bɛɛ sirannen don kɔni ye ko ye bi ko ye وجاءوا بسحر waja'u firawuna ka karamɔgɔba ninnu nana bi sihirin ni jinɛmɔriya ye azimin min ka bon kojugu u nana ni jinɛmɔriya ye min ka bon صدق الله العظيم